Tubabu sɔmɔ bɛ yen, kongo sɔmɔ bɛ yen. Bon, kongo sɔmɔ nin, ale buru bɛ baara kɛ, a fara bɛ baara kɛ. O muso caman de bɛ yen bi, o y'a koli tɛgɛ la. O dɔw b'a fɔ ko jugu le k'a kɛ, k'a sɔrɔ a bɛ an bɛ lɛri nin na ten, karugwɛ le bɛ ten. Hali su kola bi, n'i ma kɛ k'a lɔn momo, i bɛ ba ka karu i la ɲɛ la yɛrɛ sanfɛ, i bɛ karugwɛ ye. Bon, n'i ka muso o muso ye koli kɛla karugwɛ la, a tɛ se ka den sɔrɔ. Bon, hali a dun ka den sɔrɔ jagoya la, a tɛ min a koli nin bɛ tigɛ. I bɛ yiri ni fara le bɔ, k'a tereben bɔ, k'a kɔlɔn bɔ, k'a don daga la, k'a di a tigi ma. N'a bɛna koli ta, o kɔ koli bɛna fanga la. Ni koli nana fanga la, i b'a ye nɔgɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ, a bɛɛ bɛ bɔ yen. N'a tɛ nɔgɔ nin, n'a mɛnna muso kɔnɔ ni ani an ye yiri ta kuma le kan, an tɛ maloya buru ma dɛ. N'a kɛla muso kɔnɔ, a bɛ kɛ kuru le ye. N'a ka kɛ kuru ye muso kɔnɔ, ni muso ni cɛ ka kafo, i b'a ye koli balikuya ni a bɛ sen kɔ, c'est à dire a bɛ ji min bɛ sen kɔ, a tɛ to muso nin kɔnɔ. Donc a tɛ se ka kuru nin ta. E y'a lɔn, ji ka woyo, n'a ka taga dan kuru la, a tɛ se ka yɛrɛ kuru la. Voilà, n'a dun ma yɛrɛ kuru la, a tɛ se jigi denya kɔnɔ. Donc den tɛ se ka sɔrɔ. Bana nin de b'a kɛ la, karugwɛla koli nin de b'a kɛ la. I ka muso caman ye bi, a tɛ woro la, a lɔla, a don ma se lɔ ma, denmisɛnnin de ye bobo, karugwɛla koli de.